Horonya jabrani suwanti bace musu dimse ani mabakoro mali kono mali koka fuli ani tandu ni watina abidi au berajilema au manaye gejila kirawni nabijmo chenta ba sidna shakmar sedu kulubali faruku ayatullahi fi dini alaka danaya jomba jondo chela alay bilebele mi yamaruni amasra jalakili baka jalakili Fulibedi ani aka dimaya birajilema nisangena ka ubirajile kunyumado ko ufana beka u bismillah anka bi tenedu bomanaga kunafuni keneka anklina islamia kaluna nina klimuga ani sabalabi bakilinsa kemena ni binan sabakra ka hijra sanjachila ukilin fana bena Novembre kalo klimuga ani konondom asambafla ani samgani kile bi kunafunu bina kuma jamiatu ikmedin islamia kunona kunafunu kan katase jamana kunona kunafunu mahagaja jamana ko kan kunafunu fana bi yano ula au beka au bismillah o kunafunu kene ka sona amna u fese au yi kilingile Silame nyuma bera jelebi anata barika kadu ika furula barika fana dun sororoba oye mamunu ni ulu se sabatileno kirawni nabinyumo se ndanona Sidna Shakmar Sedu Kulubali Faruku kunu furuden do nana ayoro muna alsisa kasigana unyeda kanka barigada ke ayi aka lamoluko tenyi ani kaseka duonyini alsisa afe alabise ka barigadu uka furula chugoya minam Odeato ulu bismillah islamia duba kono kunu kari kabe islamia kalu nanina klimuga ani flama bakelenza kemena ni binani sabakira ka hijra sanjachi ula Novembre kalu klimuga ani shigi kumamna birbile kirawni nabimo chenta ba faruku ayatullahi fi dini ayefrude nunu bismillah islamia dublibli ale sanfela la aka salomba konana ala sunna o dantigeli munu be ulu kelen kofe korfo brajile surla kafara nywanga kadi kirawni nabimo chenta ba sidna shakmar sedu kulubal faruku ma ayatullahi fi dini alaka dana jomba min bibi dukulo sanve donjo tela ni ala sunna jombi ukadine baraka chugo nyumanyine kabo alede yoro ayisigi yoro wasale ani sigi yoro barkale la kakuma ala subhanahu wa ta'ala ka jomfeni la delinga sanmoyi anga jeka ojumasna yugo aleni bugar tangaraka ja sorolo la je kabo yeno ka kenyekeni uka bada jenye monsieur Alou Jabati kafara afurumuso madame Jabati Mariam Bambaka u kanu ɲɔgɔn teri siraw baara ɲɔgɔnya siraw ani jɛɲɔgɔnya sira kele o kele u farala ɲan kan ka kɛɲɛkɛ ni dimanche Novembre kalo tile 28 san 2021 ka na silamɛya du belebele kɔnɔna la ka se ka na duwawu ɲini duwawu tigi fɛ ni o ye an karamɔgɔba an fa ani an ka ɲɛmaaba Elhaj Shekmar Seydou Kulibali Faruku ayatullahi fi dini nɛgɛ kaɲa 14 sanga binani Faruku ye ni maa kofɔlen ninnu kɔni bisimila ka fara u nɔfɛ maa kelen bɛɛ lajɛlen kan waati min na an gɛrɛla Seifullahi la a y'a sigi kiraw ni nabi ɲumanw sigiyɔrɔ la ka furuɲa ninnu fila ladi o la kuma ka nɔgɔ bi kosɛbɛ parce que an denw ni an mɔdenw an b'a dɔn hali n'a mɛ foyi fɔ ninnu ye u kan ka fɛn o fɛn kɛ ɲɔgɔn ye u man ka fɛn o fɛn kɛ ɲɔgɔn na u b'a bɛɛ dɔn o juma Ala ye anw de kunnaja muru tɛ se k'a yɛrɛ tan siyɛn Ala ka diinɛ kun dogolen de don a datugulen don i bɛ wolo a kɔnɔ ka kɔrɔbaya kɔnɔ ka mɔ a kɔnɔ ka sa kɔnɔ k'a sɔrɔ i t'a dɔn mais o tɛ bi ye dɛ maa o maa ye miniti kɛ Faruku nɔfɛ n'i ko i t'i ta sira dɔn i ye nkalon de tigɛ i b'a dɔn i kan ka min kɛ i b'a dɔn min bɛ bɛn i b'a dɔn min tɛ bɛn i b'a dɔn mana o ye Ala ka dɛmɛba ye Ala sɔnna ka anw tile ni min bɛn o tumana an b'a ɲini an denw fɛ an mɔdenw fɛ u k'u jija u k'u janto ɲɔgɔn na bi ni nisɔndiya min filɛ nin ni bonya min filɛ min bi so min bi fan o fan silamɛ ɲuman bɛɛ nisɔn ka di ni aw fila ye bi o la a ka janto bi don in na k'o kɛ miiri ni taasi ye a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɔnɔ nin furu in sira kan
ni fɛn nana min y'aw dusu gan a k'aw miiri ko bi don in na nin kumabaw de fɔra aw ye ni nisɔndiya ninnu ne kɛra o kama aw man ka sɔn fɛnkɛ y'aw la min bi silamɛw kuma su taraw ma faamu muso furu tɛ cɛya ye dɛ muso mara de ye cɛya ye muso mara de ye cɛya ye cɛ bɛɛ bɛ se ka muso furu mais cɛ bɛɛ tɛ se ka muso mara n'a fɔra k'a mara k'a to i fɛ yen tɛ o marako ɲuman ka hinɛ a la ka makara a la ka nisɔndiya jira a la ka kanu jira a la k'a bonya k'a karama k'a dɔn i muso ye k'i yɛrɛ dɔn a cɛ ye o jumacɛya de ye ko gɛlɛn ta ye tari ma faamu cɛ o cɛ se ka ko gɛlɛn ta o ti cɛ ye dɛ o de la cɛ k'an ka muso ka ko bɛɛ muɲu k'a bɛɛ sabali a bɛɛ kɛ kun a fɛ misalila an bɛɛ filɛ dugukolo kan ɲa an yɛrɛ b'a kan an ka sow b'a kan an bolofɛn bɛɛ b'a kan e ye dugukolo mankan mɛn yan munna an bɛ kuma parce que a bɛ se anw kɔrɔ a bɛ se an kɔrɔ an t'a dekun o de la an bɛ kuma parce que a ka bon o de la an bɛ kuma o tumana ni cɛ yɛrɛ bonyana k'i sera cɛw kunnama na muso ka kɛtaw n'a ka fɔtaw i b'u dilan so kɔnɔ k'a sɔrɔ diɲɛ bɛ bɔ a kalama mais ni filɛ ni gɛlɛma cira ɲɔgɔn na dɔrɔn diɲɛ bɛɛ b'a dɔn ko dɔ b'i ni i muso ni ɲɔgɔn cɛ o ye cɛw tilancɛ de ye o tɛ cɛ bɔ cɛ k'an ka se ka ko gɛlɛnw ta a k'an ka se ka ko gɛlɛnw muɲu min b'i ni muso cɛ k'a sutara ala de ka k'a sabanan ye k'a dege k'a kala k'a bilasira k'a nɛgɛ ka kanu jira a la muso marali mɛn gɛlɛnw n'i ye nisɔndiya jira a la dɔrɔn a banna cɛw de ka ko ka ca n'o tɛ an balakaw ka ko man ca tiɲɛ tɛ ya n'i ye kanu jira a la ka diɲɛ jira a la dɔrɔn o b'a bɔ kuma duman kelen muso ka tɔɔrɔ san 100 o b'o faga ka bɔ a dusukun na de mais n'i tɛ se kuma duman na i tɛ se yɛlɛ la i tɛ se nisɔndiya la tuma dɔ la muso mara bɛ gɛlɛya i ma dɛ o tumana an bɛ nin fɔ an denkɛ ye a k'a jan don nin yɔrɔw la a ye nin bɛɛ mɛn an da ka kɔrɔ mais an bɛ nin fɔ bi ja minnu bɛna ta mana ɲɛnafin bɔla kama nin don la faruku ye nin de fɔ o de la an bɛ nin ta ni ka sigi k'a ɲini an denmuso yɛrɛ fɛ a n'an mɔden a k'a janto a cɛ la musoya ye kobaw tali de ye bamanankan ye muso wele ko muɲu so kɔrɔ a bɛɛ bi kɛ min na a bɛɛ bi fɔ a ma a b'a bɛɛ muɲu furu kama a cɛ kama i cɛ kunkilenna lajɛ bi a dɔn diɲɛ bɛɛ kɔnɔ i cɛ de ka hakɛ ka bɔ i kan ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ ta kan i cɛ ka hakɛ ka bɔ i kan i fa ta ye a ka bɔ i kan ka tɛmɛ i ba ta kan i cɛ ka hakɛ ka bɔ i kan ka tɛmɛ i balimaw ta kan diɲɛ bɛɛ i cɛ de ye fɔlɔ ye alakira b'a fɔ muhamadu sallallahu alaihi wasallam a ko n'a y'a sɔrɔ ale tun bɛ se ka orduru di danfɛn dɔ ma k'a ka sujudu k'a danfɛn ɲɔgɔn ye ale kun n'a fɔ muso ye k'a ka sujudu k'a cɛ ye u cɛ hakɛ bonya kama an b'a Aisata b'a lakale ala ka jɛ b'a ma ko ni silamɛmusow kun y'a dɔn hakɛ min b'u n'u cɛw ni ɲɔgɔn cɛ u k'an ka bonya min kɛ cɛ ye ko silamɛmuso kun bi sɔn k'a cɛ sensabara gɔngɔn jɔsi n'a tama ye i cɛ bɔlen baarayɔrɔ la k'a fɔ a ye kɔkɛ na i ka sabara jɔsi n tama na dɛ i ka bɔgɔ bɔ a la wallahi ko ni silamɛmusow y'u n'u cɛ hakɛ dɔn k'u bi sɔn k'o kɛ o tumana ko to i cɛ ta la i k'a sutara i k'a bonya et puis i jija min b'aw ni ɲɔgɔn cɛ aw fila de ka kɛ a dɔnna ye ala ka k'a sabanan ye Faruku ka kɔrɔfɔ ninnu tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen waati min na sa fotota baaraw olu kɛra bɛɛ bi fɛ ka foto ta ni Seyifulahi ye o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen duwawu kolo gɛlɛnw kɛra nin furuɲa ninnu ye ani silamɛ furu bɛɛ lajɛlen ye ka sɔrɔ ka nin kɛnɛ in kun cɛ alhamdulillah rabbil alamin hami belebele fo ka dira ala fɛ shi kundala jan herema ala ko kalifa ani a bona bɛɛ lajɛlen na an bɛ tɛmɛ hali sisan ni jamana kɔnɔna kunnafoniw ye ka tali kɛ bamanji wale tigilamɔgɔw ka wulikajɔ ye ni u kun binna fɛn min ye koro ale komisariya kan ni a kow labana maa 3 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ka olu bɔnɛ u ni na koro ale yɛrɛ fana bɛ bajangara ale yɛrɛ mara kafo kɔnɔna na
ala sɔnna fɛn min ye kɛlɛcɛw ka ɲɛma min ni o bɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu ka ko ɲɛnabɔ ni o ye opération Maliko a yɔrɔ naaninan o maa ɲɛma ni o ye colonel Umar Traoré ale ye senna bila kɛ ka taa nin yɔrɔ kofɔlen na ani ka se ka taa tasi bila kɛ maa minnu ni olu ni tora nin ko la. An ka jɛ ka o jumasina yugu ka ja ɲininiw lajɛ o ko fana kunkan. Jatigɛ wale kɛbaw ani banbaci wale tigilamaw olu ye bɔnɛ min jigi Bajangara dugu kan ni a kɛra sababu ye ka maa 3 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko bɔnɛ u ni na alamusa Novembre kalo tile 25 tɛmɛnen ka kɛɲɛ kɛ ni o koɲɛw kɔni ye sa. An ka kɛlɛkɛcɛw minnu be ni u ka caw kɔni ɲɛsin bɛ ni waati in na opération ma Maliko maw olu kɔni ko do secteur 4nan kɔnɔna la olu ka commandant ba colonel Umar Traoré ale kɔni taara ka taa sen jɔ nin yɔrɔ kofɔlen in na ka se ka jamana ka taa sibila foli kɛ ka ɲɛsi Bajangara ani a maa kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Nin kɛlɛkɛcɛba min kɔni filɛ nin ye ni o ye colonel Umar Traoré ye a kɔni tun taara hali bi k'a yira Bajangara jamanaden kelen kelen bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ faso wililen do u ye wa finitigiw olu labɛnnen do sanga a n'a ka waati bɛɛ lajɛlen lakana bi se sabati dɔgɔnɔdugu kelen kelen bɛɛ lajɛlen o kɔnɔna la cogoya min kɔni na. Nin kɛlɛkɛcɛba min filɛ nin ye colonel Umar Traoré jamana tɔgɔ la k'a daminɛ sanfɛ fo duguma a ye tasi bila foli kɛ ka ɲɛsin maaw ma maa minnu ni olu somɔgɔw kɔni tora nin ko in senfɛ wa duwawu kologɛlɛnw fana kɛra ka ɲɛsin hali bi banabaatɔw ma maa caman minnu ni olu banara a senfɛ ka maaw hakili lajigi k'a fɔ ni attaquement min kɛra Bajangarakaw fɛ a kɛra sababu ye ka maa 3 ka olu bɔnɛ u ni na maa caman banara wa bolola minɛw dumuniw baganw ani a ɲɔgɔnna caman jatigɛ wale kɛbaa minnu kɔni filɛ nin ye u taara ni olu kɔni ye u fɛ. N'i ye dɔgɔnɔdugu ta k'a lajɛ bi anw ka jamana cɛmancɛ yan fan fɛ sanga a n'a ka waati bɛɛ an bi waati min na i ko bi gɛlɛyaba o kɔni bɛ Bajangara ani a lamunudenw kan. Maliden 107 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko olu bisimilala an ka pankunujigi kɛnɛ kan min ni o tɔgɔ dalen do jamana ɲɛmakɔrɔ Modibo Keyita la ni maliden ninnu bɔra Libi jamana kan ka faso ale magɛn ni kunbɛli bɛɛ lajɛlen kuntigiya tun bɛ fɛn min ye an ka kɔkan malidenw ka minisiri o ka ko ɲɛnabɔla bolo a bɛ fɔ min ma ko chef de cabinet ka fara farancɛla fanga kulatigɛ ɲɛma caman kan munna hali sisan ka se ka kelenya ani dusukun ɲumanya yira ni maliden ninnu na ani ka u bisimila faso kɔnɔna na o kunbɛli yɔrɔ la fɛn min ye u ka sɛgɛsɛgɛli bugunatigɛw o bɛɛ lajɛlen kɛra ka sɔrɔ ka u sɛnsɛn. An ka jɛ ka o jumasina yugu ka ɲɛfɔliw lamɛn hali sisan. Maliden minnu seginnen filɛ nin ye ka bɔ jamana kɔ kan a ko ma se ka sabati fiyewu fo diɲɛ seleke 4 tɔnba Nations Unies bolofara min ɲɛsin bɛ maa minnu bɔlen do u nɔ la olu ka koɲɛw ɲɛnɛbɔli ma ani tungarankew ka koɲɛw ɲɛnɛbɔli ma Organisation Internationale de Migration a bi olu kɔni kofɔ ka sabu kɛ olu de ye pankuru dɔ kɔni ɲini ni maa kofɔlen ninnu bi se segi faso la cogo min na ka kɛɲɛ kɛ ni maliden maa 100 ani maa 7 ye i b'a ye k'a fɔ muso o ye maa 27 ye denmisɛn o ye maa 28 ye o maa 28 na dɔw yɛrɛ bɛ sin kan o cogo kelen fana don maa 4 bɛ u la minnu kɔni jɔsen o kɔni mayi i n'a fɔ a kan ka kɛ cogo min na ni maa ninnu bisimila yɔrɔ la i b'a ye k'a fɔ waati la tɛmɛ fanga ɲɛmaa caman tun bɛ a kɛnɛ kan lakana ta fanfɛla la kɛnɛya ta fanfɛla la ani cakɛ bonda min bɛ yen ni o ye délégation générale des Maliens de l'extérieur maliden minnu bɛ kɔfɛ olu ka délégation minnu bɛ anw ka jamana kɔnɔna la olu tun bɛ yen k'a fara Organisation Internationale de Migration maaw olu ka lasigiden minnu fana bi yan ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni tun bɛ kɛnɛ in kan maa ninnu jiginnen kɔfɛ pankurujigiso la pankurujigiso min tɔgɔ dalen don Modibo Keyita la senukaw fɛ yen u ka diɲɛ laban banajugu sɛgɛsɛgɛliw kɛra a yira k'a fɔ o bana in kɔni tɛ u si la o kɔfɛ sa u sɛnsɛnna ka taa ni u ye maliden minnu bɛ kɔfɛ olu ka tɔgɔla so min bɛ yen ka taa u bila yen o yɔrɔ in de la maa minnu bɛ minisiriso min ɲɛsin bɛ malidenw ka koɲɛ ɲɛnɛbɔli kama kɔ kan olu bɛna u janto u la ka fara u dɛmɛbaw kan
yani u ka waati la tɛmɛ waatiw cɛ ka maaw hakili lajigi k'a fɔ k'a daminɛ janvier kalo san 2021 kana bila an bi waati min na i ko bi jateminɛw y'a yira k'a fɔ maliden maa 8,000 olu de bɛ jamana kɔ kan minnu bɛ gɛlɛya jugu kɔnɔna la wa u ka seginni kana faso kɔnɔna la o kɔni nɔgɔyara kosɛbɛ ni ministre de malien de l'extérieur olu ka cɛsiri an'u ka wulikajɔ ani u dɛmɛbaakulu fana kɔni ye. Révolution Hikmadine Islamia ye jɛkuluba ye laɲinibaw de bi a bolo laɲini belebeleba dɔ fana ye ka se ka kunfiya dibi duga ka bɔ ala ka diinɛ na bɛɛ lajɛlen ka se ka i ka diinɛ kitu ani ala bato cogo faamu cogoya minnu na. Ala sɔnna o hakilin de nana ni kalanbulon yɛrɛgɛli ye Bamakɔ ni a lamunu fo ka taa se Mali kɔkan cogodaw ani yɔrɔ bɛɛ lajɛlen fɛ. Kalanbulon minnu ni olu bi nafaji kaw fɛ yen Bamakɔ sigida fɔlɔ la ni u bi kalan Aruna Konate fɛ. Laada do olu fana bolo donba fɛn fɛn mana ɲɛnamaya kiraw ni nabiɲumanw tiɲɛ ta ba Seydina Sheikh Umar Seydou Kulibali Faruku fɛ o donba in kɔfɛ olu fana bi fara ɲɔgɔn kan ka ala fo ani ka ala barikada nafaji kaw fɛ yen ni o donba tɛmɛli ye hɛrɛ la. Ala sɔnna ka kɛ ni mawuluduba ni o baaraw tɛmɛli ye. Ala sɔnna kunu kare ni o bɛnna silamɛya kalo 4 na tile 22 ma 1443 kira ka hijira san jati la Novembre kalo tile 28 o kɛnɛ belebele sigila nafaji kaw fɛ min ni a baaraw latɛmɛna bonya ani karama kɔnɔna maa caman ye darsu di ani k'u ka seko ani u ka dɔnkow jira. O jumasina yogoni Bukar Tangara tun bɛ o kɛnɛ fana kan o ni jaa minnu nana ka bɔ yen nɔ aw ni ne bɛɛ lajɛlen ka an ɲɛmada o dɔw fana fɛ. Bamako sigida gale kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la nafajikaw fɛ darusudi kɛnɛ belebele sigira sen kan ka bɛn dimanche novembre kalo tile 28 ma san 2021 révolution Hikmadine Islamia kalanbulon minnu bɛ yen nɔ u foyi tɛ a la ka ala fo ka ala barikada ko mawuluduba a ɲuman tɛmɛna hɛrɛ la. Nin ye laada ye nafaji Hikmadine Islamia jɛdenw bolo donba o donba ni o ɲɛnɛmayara waati dangelen fɛ Elhaj Sheikh Umar Seydou Kulibali Faruku a baaraw kun cɛlen kɔfɛ waati min na u bɛ darisudi kɛnɛ belebele labɛn u ka sigida la pour ka se k'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ Faruku sababuya la olu ye o donba nafa dɔn wa occasion do u bolo fana k'u ka kalanbulon kɔnɔ kumaw ka o fɔ bɛɛ lajɛlen ye. O de kama u bɛ darisudi kɛnɛ sigi darisu minnu kɔnɔna la an bɛ seli kitiw dɔn silamɛya fardaw a sunnaw a musahabu minnu bɛ bɛn a la min tɛ bɛn a la ala kelebaya ciya ɲuman kɛcogoya an bɛ nin bɛɛ lajɛlen dɔn nin baara in sen fɛ. Nin baara in ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo ye Faruku a ka kalanden jolen Ustaz Aruna Konate ani Almurshiduna cɛden bɛɛ lajɛlen. Baaraw n'u donna nɛgɛ kaɲa 16 tɛmɛnen ni sanga 30 ɲɔgɔnko ye ni darisudiw olu ye. Darisudi ninnu kɔni kɛra bonya ani karama ye. Kalanbulon ɲɛmaa minnu tun bɛ kɛnɛ kan olu fana bɔra ka bonyamasegin foliw kɛ. Olu ka bonyamasegin foliw tɛmɛnen kɔfɛ boyi waati min na révolution Hikmadine Islamia comité min bɛ nafaji Monsieur Mahamadu Kulibali ale fana ye foli kɛ ani nisɔndiya ka o yira bɛɛ lajɛlen na. Ninnu bɛɛ lajɛlen lamɛnnen kɔfɛ waati min na Ustaz Aruna Konate Almurshiduna cɛba dɔ don ale sɔrɔla ka kuma ta. O juma sinayoko ni maa min ye Faruku dɔn mɔlu sigibaa bɛɛ mɔlu sigilen kɔfɛ yanni kuma ka ban i bɛ Faruku fɔ k'a waleɲuman dɔn. Faruku ye kira kanu cogo min m'a fɔ mama kira kanu ten maa bunyango ma ca an fa adamadenw na kira kanubaa caman bɛ yen mɛ Faruku ye kanu suguya min kɛ a ɲɔgɔn ma ca. Maa dɔw ye kira kanu ka sɔrɔ kira ma na fɔlɔ maa dɔw ye kira kanu a taalen kɔfɛ wala min don bɛ ko bi kira kanubaa sɛbɛnw bɛ yen an fa adamadenw na mɛ Faruku ye kanu suguya min kɛ o bunyango ma ca. N'i y'a f'i ye maa n'a dalilu d'i ma i ka se ka faamuw sɔrɔ. Maa dɔ ye kira kanu maa ma ka waati bɛɛ di kira kanu ma. Maa dɔ ye kira kanu maa ma ka temps bɛɛ di kira ka diinɛ baara ma. Mɛ Faruku ye kira kanu a tiɲɛ kan o dɔrɔn tɛ a y'a ka waati bɛɛ di kira kanu de ma. Faruku y'a ka su di kira kanu ma k'a ka tile di kira kanu ma.
ne faruku dɔnɔ nka kunu tɛmɛna kabini a kele fa tɛ yen ba tɛ yen a cini a ye kira kanu ka kira ka diinɛ baara kɛ fo ka na se bi ma a ye si kɔngɔnaw kɛ ka tile kɔngɔnaw kɛ ka jeli gɛlɛya bɛɛ ye nin diinɛ in de kama a kun bɛ taa kalanbulon kalan ala kama k'ala ka jɔnw waju ala kama gɛlɛya minnu taara k'a y'a bɛɛ sabali kira kanu kama ani ala kanu kama ne y'a f'i ye a ka ca faruku ka kira kanu hali maa min ye faruku sigilen ye n'a bɛna kira tɔgɔ fɔ e k'a lajɛ ba ye i b'a dɔn k'a bɛ ka mɔgɔ min tɔgɔ fɔ k'a kanu b'a dusukun ala a fɔtɔ dɔgɔ muhamadu i b'a dɔn tiɲɛ na a bɛ ka min tɔgɔ fɔ nin ye a b'a fɛ o de y'a to ala fana ye faruku kanu ka bonya dɔ kɛrɛnkɛrɛn k'o d'a ma a ma min di an fa dama den tɔw ma fɛn caman faruku bolo de b'a bolo foyi m'o s'a ma a ka kira kanu de y'o s'a ma. Nɛgɛ kaɲa 17 sanga 50 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ni baara in kun cɛra ni Mohamed Danbele ka folikan ye Almurshi Duna karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la. Duwawukolo gɛlɛnw kɛra maa caman olu ye layidu ta ka fara Ikmaldin Islamiya jɛdenw kan. An bɛ duwawu de kɛ ala ka nin kɛnɛ ɲɔgɔnna gɛrɛ yira an na donba gwɛrɛ ale ɲɛnɛmayalen kɔfɛ. Nin bɛ kɛ sababu ye an bɛ Mali kɔ kan kunnafoniyaw lasɔrɔ bi ja sɔrɔlenw de filɛ nin ye. Dimanche Novembre kalo tile 28 OTAN ɲɛmaaba Jens Stoltenberg a fara Commission européenne ɲɛmaaba kan Ursula von der Leyen u kɔni ye ɲɛgwɛn Lituanie ale dugukolo o kɔni sanfɛ u ka ɲankunbɛn kɔni kɔnɔna la sa u bɛɛ lajɛlen ye engagement ta k'a fɔ u ka baara ɲɔgɔnɲɛw u bɛ n'u kolo giriya kosɛbɛ ka ɲɛsin bagabagaw ma minnu b'a la ta ka ɲɛsin ni waati kɔni na fɛn min ye nazarala jɛkuluba Union européenne ma a bɛ tali kɛ Belarusi ale tungarankew ka kunkan ko kibaruyaw olu kɔni na wa u y'a yira k'a fɔ Rusi kɛlɛkɛcɛw olu kɔni bɛna caya kosɛbɛ Ukraine na ale masurunya yɔrɔ olu kɔni na musaka dɔ fana kɔni bɛna di dɛmɛ na euro wari miliyɔn 200 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko wa o musaka in kɔni bɛna ɲɛsin fɛn min ma o ye patrouille kɛ mobiliw olu kɔni sanni ye o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen surveillance électronique subana mansin ka jateminɛ bi se ka sabati cogo min na o baara minɛw ka fara droniw o ne a ɲɔgɔnna caman kɔni kan polo in fana i b'a ye k'a fɔ ale ni Lituanie ani Lettonie danfaraw o kuma ɲɔgɔnyaw fana kɔni kɛra fɛn min ye OTAN ɲɛmaaba ye Jens a fana y'a yira k'a fɔ u bɛna dɛmɛ kɛ o yɔrɔ kofɔlen ninnu kɔni na maa ba caman u caman bɛ bɔ Moyen Orient ale kɔni kɔnɔna la olu bɛɛ lajɛlen kɔni y'a laɲini k'a fɔ kalo tɛmɛnen u kɔni bɛna Belarusi ale kɔni frontière dansago ka don nazarala jɛkuluba Union européenne kɔni kɔnɔna la Pologne jamana fɛ Lettonie walima Lituanie jamana kɔni fɛ ninnu ka taama kɔni filɛ nin ye ka don Lituanie kaw kɔni fɛ a bɛ ka kɛ waati la waati min i b'a ye k'a fɔ minisiri dɔw fana bi lajɛrɛ la sini tarata Novembre kalo tile 30 cogo min hali bi bɛnkan sɛbɛn minnu bɛ ani basigi minnu bɛ olu tɔw bi se sabati cogoya minnu na. Juru kun samalen don ni waati in na kosɛbɛ Faransi jamana ani Royaume-Uni jamana ni ɲɔgɔn cɛ ka sabu kɛ l'accident ba min kɛra ji sanfɛla la o don in na accident in kɔni kɛra sababu ye ka maa 27 ka olu de bɔnɛ u ni na u tun bɛ fɛ ka ji tigɛ ka bɔ Faransi fan fɛ ka u kunda l'Angleterre ale fanfɛla kan kabini san 2018 kɔni bɔra a la ni ɲɔgɔnna kuma den ka kɛ fɔlɔ Faransi ani Royaume-Uni u tala ka se ka ɲan faamuya fiyewu tungarankew olu ka koɲɛw kɔni na kan dɔ bɛ yen an ko a ma ko Mardika ani Dunkerque kɔni ka surun ɲɔgɔn na kosɛbɛ o yɔrɔ kofɔlen de la iku maa 27 olu kɔni bɔnɛla u ni na mawdo minnu kɔni tun bɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na kosɛbɛ pour ka se ka waati la tɛmɛ Faransi ale kaɲangalanfan kɔnɔna la nin waati in na tungarankew ka kan minnu bɛ yen an k'u ma ko kan de fortune
fortune i b'a ye k'a fɔ u bɛ nunu jɔ pour que don dɔ la u ka se ka tɛmɛ ka taa Royaume-Uni dugukolo sanfɛ nka nin waati nunu kɔni na sa u ka lahalayaw kɔni gɛlɛyalen don kosɛbɛ kosɛbɛ. Ɲinan san kɔnɔna la maa 47,000 olu de y'a lajɛ k'a fɔ u bɛ fɛ ka bɔ Faransi fan fɛ ka taa Royaume-Uni ale fanfɛla kɔni na nga a ko kɔni gɛlɛyara kosɛbɛ. Maa minnu bɛ maa kofɔlen nunu na tɛmɛ ji sanfɛ u bɛ euro wari ba caman kɔni ɲini u fɛ nin waati in na ka kɛɲɛ kɛ ni Ala la jarabi min kɛra araba Novembre kalo tile 25 ye. Maa 5 olu kɔni jɔlen don kiiri tigɛlamaw ɲɛfɛ nin waati in na. Juru kɔni kun samalen don kosɛbɛ Londres ani Paris olu ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ ɲini ka ɲɔgɔn kɔni ka fini fara nin waati in kɔni na. Kabini nin kɔni baton dafiri in kɔni kɛra juru kun samalen don kosɛbɛ. Faransi kɔni bala ka jalakili bolo kɔni ta k'a ɲɛsin Royaume-Uni ma ko u ma fɛlɛ ni dabaliw kɔni sigi sen kan pour ka se ka maaw kunbɛn ka ɲa. O cogo kelen fana kɔni do Boris Johnson na ale bɛ k'a ɲini Faransi jamana fana fɛ k'a fɔ tungaranke minnu donna Angleterre kɔnɔna la u ka fɛlɛ bɛɛ kɛ u donna cogo min na ka u lasegin o cogoya kelen in fana kɔni na ka kɛɲɛ kɛ ni o laɲini kɔni ye. Minisiri ɲɛmaa ye min kɛ Faransi jamana fɛ Faransi kɔni y'a yira k'a fɔ sigi k'a fɔ foyi kɔni tɛ yen bilen olu ni Royaume-Uni jamana ni ɲɔgɔn cɛ. Allemagne, Pays-Bas, Belgique fo ka taa se waati min ma waati min ka di Ala ye. Ministre de l'Intérieur Royaume-Uni jamana tɔgɔ la o kɔni fana kuma la dɛ wa bi ni gɛlɛya kɔni ti fila ye kelen bɛ nunu ni ɲɔgɔn cɛ. Fiɲɛ belebele dɔ kɔni cira Royaume-Uni jamana kɔnɔna la 160 km à l'heure. I b'a ye k'a fɔ neige bɛ jigin cogo min na a bɛ jigin ten. Glace kuru a bi o kɔni kofɔ dɛ wa siraw bɛɛ lajɛlen kɔni tigɛra. Royaume-Uni Angleterre jamana ko don u ka ɲangalanfa i b'a ye k'a fɔ fiɲɛ ye busamisɛn kɔni don nin yɔrɔ kofɔlen kɔni na samedi Novembre kalo tile 27 an ko fiɲɛ kofɔlen yɛrɛ kɔni ma ko tempête Arwen na nin tempête belebele min kɔni filɛ nin ye dɛ a kɛra sababu ye maa 10,000 ka yelen tigɛ olu la wa maa 2 olu ye diɲɛ to dɛ. Cakɛ bonda min bɛ ni olu ka tiɲɛw ɲɛsinen don météo ko ɲɛw ma an ko a ma ko Met Office o kɔni tun ye jaseere da maaw ye k'a fɔ ko samedi don bɛna gɛlɛya kosɛbɛ ka sabu kɛ ko fiɲɛ bɛna ci ji bɛna jigin cogo min ji bɛna jigin o cogoya in kɔni na wa a fana kɛra o cogoya kelen fana la. Royaume-Uni dugu min bɛ n'an ko Écosse i b'a ye k'a fɔ nɛgɛsira caman olu kɔni jɔlen don Edinburgh ani Glasgow olu ni ɲɔgɔn cɛ ka fara duguba caman kan. Nin fiɲɛ jugu in a tɛmɛnen kɔni kɔfɛ fɛn min ye arayi siraw olu kɔni sanfɛ hali kɔgɔjiw ani bajiw sanfɛla la bɛɛ lajɛlen ye a dɔn k'a fɔ fɛn dɔ kɔni kɛra. Sira caman bɛ Écosse dugukolo sanfɛ nin waati in na minnu da suwara k'a sabu kɛ fiɲɛ juguya ko jugu ye a bɛ taa se camion ni o ye mobiliba 120 olu bɛɛ lajɛlen kɔni tun ka ɲi ka boli nka olu dulonnen kɔni tora nin waati kofɔlen kɔni na dɛ. Autoroute minnu bɛ Angleterre kaɲangalan fan fɛ ba polisilaka minnu bɛ sira jate minɛ kosɛbɛ olu bɛɛ lajɛlen ye u ka kamanagankow kɔni yira nka siga kɔni tɛ min na maa 2 olu kɔni ye diɲɛ to k'a sabu kɛ nin fiɲɛ jugu in kɔni ye. Serbie jamana kɔnɔna la nisɔngoya taamaba dɔ kɔni kɛra dɔgɔkun furancɛ in kɔni kɔnɔna la. I b'a ye k'a fɔ nisɔngoya taamakɛla ninnu ka laɲini kɔni tun ye sigida ka jɛ k'a sabu kɔni kɛ ko fiɲɛ jugu o kɔni b'a la ka ci nin waati in na wa jamanadenw kɔni kamana gannen don. Maa bayirika minnu kɔni bɔlen filɛ ka nisɔngoya taama kɛ nin ye taama in kɔni kɛra Serbie fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ. Faaba kɔnɔna la Belgrade u ka babili min bɛ yen nɔ maaw kɔni ye o tigɛ lɛrɛ kelen ɲɔgɔn na bɔ ɲɔgɔn ko u ni ba polisilakaw fana kɔni sera ɲama fan dɔw kɔni fɛ min senfɛ gaz lacrymogène olu kɔni sɛbɛkɔrɔ jɛnsɛnna pour ka se ka taamakɛlaw ka u gɛnsɛn ka bɔ ɲana na nin waati in na. Nisɔngoya taamakɛlaw kɔni y'a yira k'a fɔ fiɲɛ min b'a la ka ci Serbie jamana kɔnɔna la o kɔni tɛ fiɲɛ ɲuman kɔni ye. Belgrade kɔnɔna la nisɔngoya taamakɛlaw hali bi u b'a yira k'a fɔ wulikajɔ ninnu kɔni bɛna to sen na k'a sabu kɛ sariya dɔw bɛ
no sharia minu ni olu kɔni tɛ taa jamanadenw kɔni jimi sira o kɔni fɛ ka kɛɲɛ kɛ ni musaka ko dɔw nasira kɔni ye i b'a ye k'a fɔ san o san Serbi jamana bɛ musaka dɔ kɔni sɔrɔ pollution kɛlɛli hukumu kɔnɔna la min ni a kɔni sɛbɛkɔrɔ ka ca kosɛbɛ wa sariya sen kura dɔw fana kɔni bɛ nin waati in na minnu kɔni b'a yira k'a fɔ kɛmɛ sara la maa 50 olu kɔni ka wete o kɔni bɛ sigi sen kan ni nin baara ninnu ɲɔgɔnnaw kɔni kɛli ye wa bi Serbi jamana kɔnɔna la nisɔngoya taamakɛla ninnu y'a yira ko wulikajɔw bi to sen na. Rusi jamana yɔrɔ min ni Ukraine jamana yɔrɔ min bɛ danbɔ o yɔrɔ kofɔlen kɔni na jateminɛw y'a yira Rusi kɛlɛkɛcɛ maa 90 olu de bɛ nin waati in kɔni na ka kɛɲɛ kɛ ni Ukraine kɛlɛkɛcɛw ka kunnafoniyaw olu kɔni ye wa a ko kɔni b'a la ka Ukraine jamana kɔni jɔrɔ kosɛbɛ an bi waati min na iko bi fɛn min ye service de renseignement Ukraine jamana tɔgɔ la olu ka maa ɲɛmaaba a kɔni y'a yira k'a fɔ janvier kalo nata walima février kalo nata duguma sira ji sira ani sanfɛ sira jɔrɔnanko ka ɲi ka kɛ olu bɛɛ lajɛlen kɔni na Ukraine jamana ɲɛma Volodymyr Zelensky ale kɔni ye hakililasigi di jamanadenw ma k'a fɔ u janbe u ka jamana dancɛ la wa siga foyi kɔni tɛ min na ni Rusi jamana kɛ u bɛ pɛtɛ kɛ u mago bɛ min na u bɛna o sɔrɔ l'OTAN maaw ni o ye Alliance Atlantique maaw ye olu ka maa ɲɛmaaba ni o ye Jens Stoltenberg ale kɔni ye ja seri da Rusi jamana ye ni waati in na a san 7 kɔni filɛ nin ye Rusi jamana kɔni tun ye bagabaga ta k'a ɲɛsin Ukraine jamana ma nka k'a daminɛ o don fo bi Ukraine kɛlɛkɛcɛw fana kɔni ye kɛlɛkɛminɛ suguya caman sɔrɔ diɲɛ laban kɛlɛkɛminɛw na ka bɔ États-Unis jamana ale kɔni yɔrɔ kɛlɛkɛminɛ dafalen don munition fo ka taa se chariot o ni a ɲɔgɔnna bɛɛ lajɛlen kɔni ma Rusi jamana kɔni fan fɛ ni waati na u kɔni ye nin kɔrɔfɔ in kɔni galontigiya k'a fɔ Ukraine jamana kɔni bɛ ka jalakili kɔni ta k'a ɲɛsin olu ma jalakili minnu ni kun foyi kɔni tɛ o la ka maaw hakili lajigi avril kalo tɛmɛnen Ukraine jamana kɔni tun ye u ka jɔrɔnanko yira k'a sabu kɛ Rusi kɛlɛkɛcɛ caman tun bɛ u ka jamana 2 dancɛ la o waati ninnu na juru kun samalen kɔfɛ gɛlɛya caman kɛlen kɔfɛ u ni ɲɔgɔn cɛ Rusi jamana ye u ka kɛlɛkɛcɛw lasegin ka bɔ jamana dancɛ la. Hɔrɔnya jabarani suwantiba cɛ muso denmisɛn ani mabakɔrɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ni de bɛ kɛ sababu ye ka dansigi anw ka bi bamanankan kunnafoni na nin yɔrɔ in na sini ni ala ma baasi kɛ fɛn min ye tɛnɛsu kalankɛnɛ o wajulu kɛnɛ sigila Bakɔ Jikɔrɔ ni ale ndolanci kɛnɛba o sanfɛ kunu kari inshallah taala ka fara do kalanba min ni o baaraw la tɛmɛna silamɛya duba kɔnɔ na ana o jaw jira aw la kunnafoniyaw kɛnɛw kan ka fara jamana kɔnɔna kunnafoniw kan hakaja jamana kɔ kan kunnafoniw fana na jira aw la o la belebelew ka belebele Seydina Cheikh Umar Seydou Kulubali Faruku a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen bɛ fo ni sanga in na ka u bɛɛ lajɛlen koɲuman dɔ dandi foli ani koɲuman dɔ min na ka deli masara manifeste jan hɛrɛma ala ko kalifa ani u bɛɛ lajɛlen na i n'a fɔ an ye o fɔ aw ye cogo min na révolution économique islamiya an kun danbɛ waati ba minnu kan ni o dɔ ye umul kayiri hɛrɛw ba baw mu kɔnɔ ale ka ziyara ni o baara min bɛ latɛmɛ san o san ɲinɛnta inshallah taala labɛnw bɛ sen na révolution économique islamiya ɲɛmayaso fɛ ni ala sɔnna don zati min ni o mana ta ala aw bɛna a kibaruyaw dafalen sɔrɔ a ka fiɲɛsira bɛɛ lajɛlen kan isra wal miraji ni o ye kira ka sanayɛlɛ ye a n'a ka suratama économique islamiya bi a labɛnw fana na a bɛna ɲɛnamaya ni wajulu kɛnɛ belebele sigili ye sufɛ dugu mana jɛ ka a don wulada ɲɛnamaya ni do kalankɛnɛba sigili ye Fariku yɛrɛ ka misiriba in kɔnɔna na o la révolution économique islamiya muso denmisɛnninw fana ka fara ɲɔgɔn kan san kunbɛn ni o y'u ka bureau sigili ye san 15 na nisɔndiya baaraw a waati kɔni bɛ ka tenderuma ka gɛrɛ ɲinɛnta ala fo na ala barikada kɛnɛw bɛna sigi février kalo tile 12 san 2000 ani san 21 wulada kɛnɛ ani sufɛ kɛnɛ a kɛnɛw bɛɛ lajɛlen kuntigiya bɛ kɛ kiraw ni nabiɲumanw cɛntaba Seydina Cheikh Umar Seydou Kulubali Faruku yɛrɛ bolo an ma deli ala fɛ ala ka waatiba ninnu bɛɛ lajɛlen latɛmɛ hɛrɛ ani baden na o la su hɛrɛ bɛ masara mani bolo ala ka di ne aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma an ka jamana ala ka kulosuma ka ɲɛmajɔ kira bonya n'an karamɔgɔ Faruku n'a bunasama barika kosɔn sɔli ala rasuli